Fily amadi kanbaw ani lamembaw ulu bela jelema ani sene au ka kana mandi kani o ye faso jo kana ye sokma dolo o ta ko flana baro kana do kuna fondi o kana do nyu amblastrali o kana do ni antigile nyoka anye laiduta awe abe wakati jambo ka fo ko Modibo Keita alama hinana na kaka yafa ama anga jamana kuntiki folo ale tara ka menka munu ko luto ako ni o ye kuma kaunye munu betalike hali are no fe tamabawu uluka kuma kauna fokana se seria munu ni ulu bora Modibo Keita kunkan ni o seria nunu bela jele lasta konendo ku lakuru walikan o kononana no e krefe den kanye France kan amena kana ulu bela jele kuma kan nunu ku lu dalamene shimin kana ni o e Bamana ni ansigine o keneka ka baro ila se auma barabokum kuma borula Abubakar Kamara numéro 1 bi amena kana kuma kamenu ka ulu dalamene obetalike lajebami ni onana kana ke ba kelen keme kononto bi woro anifla o kerifo kalu kononana na ko ma ko juillet 1962 o lajen o kumetalike femina oye ka jabilu ka ota ka onyasi janvanti ma saba bonyogon koma faso de njugu ma saba bonyogon ko ni ulu de kara sababu ye ka faso ka lagoshi ka faso ka anyamgo fana kulu lagoshi ka jamana kono don lagoshi o ma saba o joni oye amadun dikoye kana se maraba kasum turema kana anyasin Fily Dabo sisugoma nunu mwa saba unana kana walia minke ka anyasin anga faso Mali warima o konye amena kana andado ola mi kuma kumfalo ye onana kana lase chakura kunate mi ni ale kunyema la kodone bayi adokama amena kana leka kurafa ulame Bamana na folo o ni chakura ka kuma uborai Modibo Keita aye haketo inike mogo fe lamembaw fe ka foko ankelente keneka miye Mali de membaga jamana warawiye no luye faraje dowiye olu kumbe kenekan adun walsa kuma kana na ke olu nyana ina fo tale mu sigite ka wulite Modibo Keita ida kuna fla fo Bamana na ka kuma famba ko ke France kana ola emi fo France kana amena kana udala mine onga miye Bamana yorowiye ambe olu lamen folo na se France kama kuma mina abena udala mine len ko ude lamen ola Mamadou Fofana Kalafi fereke ika amblasra anga Bamana nunu yoro ko lame na sira France ka referendum anu dalamine en fait kata debe tukufi wata ka deba ka sengela ka deba aka torola aka ayerato to kera tukumi mo tukuta miri ko mo tuko Mali tena ayera bonana ni be miri ni be tati ni wala ke kara jubado ko bonyo ke ko kumara di la debe muka aka president Grevenier kabi adaranya domi baka da sitana ara bakara tara barkala ada anya sani mina aga ta mani klere nyaay an gadriyaay ama dim ka siya sota ko pona bi abara kumata wade dugu mun semana pade dugu mun nyaani ka Mali bila jara kurala ka ta tara ko fara ka da ajabana ko mun ku gaddo ko wiye ka bari ko fara ka jabana ta narati abira luka wale dugu akara tuba mina adawa na tuba mina abina ko luka ye ala to autago ko mo ka ta do ko abe mu fiye dogodo abe adiri la dogodo ta dapule ta siriya fuye ta limaria fuye ta do ko anda kuma ta ko aba kuma do ko ta batare mu ne abra de lenteni ko ka no de ina ba da mo be kan tamaye ko ka ngari yaye ko ka niye ko ka danye ko ka tamiye ka fati da abati ko damace ko halaji ka fati ko kiti ba ko to kama ko kuma la ne miri ba hala o mo mu ko wale duke mo ka sitte ga so Mali ko ya nino yani mu to an jertana nim se ga ko sina ga ko lula ko kuma ya ga kuma ta ata anga ayira awbara derena anta te mo be nino munu kuru la bara ta fe di fana ko bara ta fe kuru fara balima abe hagetu mindu namba sengoya ufana nana ukate kadola me otna abe hagetu nanta foto kana min silala ambalma ke kwa ko nate sasa mana foto kana ana bela se au mabana kamna otna abe hagetu chers camarades tamanyagon kanuneu population de Bamako, chers invités Bamako kaou ani ma welelen kanuneu je crois qu'on n'a pas besoin de faire un commentaire ne hakili be ala kumte ala tuguni anga nyafolu chama warake ni ko kunkan pour justement justifier l'indignation de tout le peuple du Mali
walsa ka kunjɔnjɔn ɲini min bɛ tali kɛ Mali jamana kɔnɔdenw bɛɛ lajɛlen ka dusukun kan ka min ko la u bɛɛ lajɛlen ka dusutɔɔrɔ ko la. Et de la population de Bamako en particulier. Kɛrɛnkɛrɛnniyana Bamakokaw ta fan fɛ. Qui a été témoin des manifestations anti-maliennes, anti-africaines. Ne kɛra wulikajɔw seere ye wulikajɔ minnu ni o bɛ Mali kɛlɛ n'a bɛ farafinna kɛlɛ. Dans la journée du 20 juillet 1962. O nana kana kɛ san 1962 o kɛrifɔ kalo ni o ye san kalo 7nan tile 20nan don ye. Il était encore besoin d'une démonstration. N'a sɔrɔ ko kun bɛ a la hali bi ka ɲɛjiraliw kɛ. Pour éclairer les soutiens occultes de ces traîtres à la patrie. Walsa ka lajɛyali kɛ ka ɲɛsin dɛmɛni dogolenw ma dɛmɛni minnu ni o bɔra mɔgɔ dɔw olu yɔrɔ ka a ɲɛsin faso janfabagaw ma. Une telle manifestation devait leur dire que le peuple du Mali nin n'a ɲɔgɔnna wulikajɔ kun ka kan k'a jira u la ko Mali jamana kɔnɔdenw n'est pas un peuple qu'on peut domestiquer. Ko Mali jamana kɔnɔdenw tɛ jamana kɔnɔdenw ye minnu bɛ se ka lamara i n'a fɔ bagan. Que ce n'est pas également un peuple. A tɛna na kɛ jamana kɔnɔden fana ye. Que ce n'est pas également un peuple. A tɛna na kɛ jamana kɔnɔden fana ye. Que l'on peut détourner de la voie qu'il s'est librement choisi. Jamana kɔnɔden min ni a bɛ se ka bɔ a ka sira min ni a ye o suganti kanabila kɔnɔna na. Parce qu'il a estimé que c'est la seule voie. Ka d'a kan a y'a jate k'a fɔ ko o sira kelen pe de bɛ se. Qui soit compatible avec sa dignité de Malien. Min bɛ se ka bɛn ni a ka malidenya hɔrɔnya sira ye. Et en même temps avec sa dignité d'Africain. Min bɛ bɛn fana ni a ka farafindenya hɔrɔnya sira ye. À ceux qui, dans les couloirs plus ou moins sombres de leur bureau, maa minnu bɛ yen ni olu bɛ u ka birow dibimaw olu kɔnɔna jeju la. entretiennent les Maliens Ni olu bɛ a la ka maliden dɔw kɛ yɛlɛmɛ fɛn ye u tɛgɛ kɔnɔ. sur une prétendue dictature à la République du Mali, K'a jira olu la k'a fɔ ko min ye fangafin dɔ ye ko o bɛ Mali jamana kɔnɔ. ou suivre la voie communiste choisie par la République du Mali, Walima k'a fɔ ko an bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kɔnɔ duman sira de kan Mali kɔnɔ n'o ye communisme ye. nous leur disons, An b'a f'u ye ko regardez ce peuple qui vous répond, a ye ni jamana kɔnɔden ninnu lajɛ minnu bɛ aw jaabi. dispose librement de sa destinée. O jamana kɔnɔden minnu ni olu ka dakan bɛ u bolo kanabila kɔnɔna na. Et s'il entend demain choisir une dictature du peuple, Wa ni a ka di u jamana kɔnɔdenw ye k'a fɔ ko jama ka fangafin k'u b'a fɛ ko ka o de suganti. il la choisira. U na o suganti. Et également, Ani fana ce peuple est là pour dire ni jamana kɔnɔden ninnu bɛ yan walasa k'a fɔ ko que si demain ko n'a kɛra hali sini il lui plaisait n'a tun diyara a ye d'opter pour le communisme, ka sira ta sira min bɛ sɔrɔ ni fanga forobayali kɔnɔ dumanba ko fɔ n'o ye communisme ye. il sera communiste. Ni jamana kɔnɔdenw u na taama o sira kan ni o ye communisme ye. Et aucune banque Wa fanga fosi tɛ yen fana min bɛna kɛ sababu ye ka jamana kɔnɔdenw bali o sira tali la. Alors, O la nous disons aux uns et aux autres, an b'a fɔ bɛɛ kelen kelen ɲɛna aux grands architectes des démolitions d'État et de construction d'État factices, maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu ye jamana cibaga wanɛw ye ani maa minnu bɛ yen k'a fɔ ko olu ye fangajugu sigibaga ye sen kan jamanaw kɔnɔ an b'a fɔ olu fana ye ko nous disons également aux spécialistes des préparations des coups d'État, an b'a fɔ mɔgɔw fana ɲɛna mɔgɔ minnu ye wanɛw ye kudetaw olu labɛnni na n'o ye kafo jaso ye. nous disons également à ceux qui se sont engagés dans la carrière de l'établissement de la guerre froide, An b'a fɔ mɔgɔw ɲɛna fɛnɛ mɔgɔ minnu n'olu ye labɛn sigi sen kan ka sira ta ka fadenya kɛlɛw ka o wuli jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ. qu'en République du Mali, ils jugeront leur vie. Ko u laban u na malo na bange u ye kɛnɛ kan. Et nous leur disons, Ani an b'a fɔ u ye à bon entendeur, salut. ko n'u bɛ nin kuma in mɛn u ka nin mɛn. Car
ka masro Ce soir, bi wuladaina nous ne parlerons pas des tractations qu'il y a eu dans certains bureaux, dans certaines maisons. antana na kuma nyukan sama mun kera biro do ulu kona na walima du do kona na antana kuma okan. Nous préférons réserver ces dossiers pour d'autres tribunes, pour des tribunes internationales. Amba fe ka o kisa nunu ka ulu bla ka kene werew ka ulu makono ka kene wakono kene munu ni o yejensena ni jamana ka kene wi. Justement pour dénoncer les pays ou leurs ressortissants qui s'immiscent dans les affaires intérieures des États africains. Walisa tigi ka jamana ka ulu kofo walima ka jamana do mugo kofo munu be usen do farafin jamana kono na ko ulula. Et veulent que ces États wa uba fe ko o jamana soient des satellites de leur politique de guerre et de leur politique rétrograde. Alors il faudrait qu'ils s'adressent à d'autres. Uka ke yangan fenye uluka politiki sira kuna ani uka kwasegin politiki sira wala wajibi do fuka kuma ka nyasin tauma Mais pas au peuple de la République du Mali. Nga ukoni ote Mali jamana kono deunye. Camarades, l'objet de cette réunion, c'est pour faire défiler devant vous oye ka la temenike au nyekoro le film des événements que notre capitale a connus. Ke wala udadara nyogon kan chugomina anga faba kona na ya faba kona ye ke wala ye chugomina kulula teme au nyekoro. Eh bien, je dois vous dire ode la sanka kan ka fo awi que sans la vigilance koni yere koloshilite de la direction du parti et de nos forces de sécurité, mimbe bo anga parti nyemuga soyoro ani anga lakana tigila mugo. ce film ne serait pas seulement le film de Bamako, nin ko munu kekelen fleni atuna na ke Bamako drontai, mais il serait le film, hélas, de toute la République du Mali. Nga akuna ke Mali bela jelende tai atuna ke nyana sisi ko bay Mali beta fanfe. En effet, Kada odekan ce n'est pas seulement vendredi dernier, vendredi 20 juillet, que les incidents seraient éclatés à Bamako. ate ko juma temenen drondo juma mi ni obena kerifot le muganama ni we sankalo wolonflanai ko nin kewale nunu kunkan ka ke Bamako ya. Nous les avons devancés. Odela an kona ka bla unye Kasum Touré Et cela a suffi pour déjouer tous leurs plans. wa nin kera wasa fenye walsa uka janfa uko betien Car kamasro de quoi s'agissait-il effectivement? nga munde tun ko don jonjona Des hommes, mogo do des citoyens d'autres pays anga jamana den do ne peuvent pas se consoler olu te se ka u wasa do de la politique d'indépendance politique et économique anga politiki sirala mimbe yere mahoranya kufo mimbe talike politiki ko ani soroko la de l'Union soudanaise RDA et de son peuple, son gouvernement. mimbora Union soudanaise RDA yoro fanga yoro ani Mali jamana kono den yoro Ils savent que le peuple du Mali, uba donga fa ko Mali jamana kono den c'est un peuple oye jamana kono denye qui, malgré son beaucoup de développement, hali ka soroka fa ko ayiri walente est un peuple majeur. oye jamana kono denye mi kokolendo Parce qu'il a derrière lui kadaka mimbe akofe plusieurs siècles de vie nationale. oye san keme sigurama chamanye furuba nyanamaya la Même si cette vie, en certaines périodes, a été perturbée par l'existence d'empires ou de royaumes plus ou moins rivaux. hal na kera kafa ko o nyanamaya wakati do kera la no lamagara ni bisibasa donola ka sababu ke kele masa dugu walima masake dugu minu ni fadenya kumbe uluni nyukonche Ce qu'ils doivent savoir, ukakanka mindon c'est que notre peuple oye ko anga jamana kono deun a courageusement, pendant des dizaines d'années, aye chesri kona na santanta sigurama chaman konnana opposé la poitrine des meilleurs de ses enfants à la domination étrangère. aye akadem barkama kwa disideta ka oda jonyala ni oye dunan ka fanga jugui Donc un tel peuple wala onanyo kana jamana kono de qui a son passé, minka tariku ni akad dofo babulu s'il ne renie pas et dont il est fier, un tel peuple ne peut pas accepter d'être civilisé. abe adisi goshini miye na te ka nimisa okola kaba onyo kana jamana kono de o te se ka son abada bolo kono mogoyama Parce que nous avons refusé d'être téléguidés, kadaka bi an bana de ka fa ko mo warete annunjuru mine on a essayé de se servir dawye a nyini ka teme mogo do fe de quelques apatrides ka teme fasuntan do fe
de quelques pauvres Maliens kateme maliden kunango daw fɛ qui n'ont pas pu encore réaliser olu minnu ma a faamu hali bi la réalité politique au Mali Mali bɛ bolo min kan politiki ko nasira fɛ en 1962. ka bɛn ni san 1962 ye En effet, ka da o de kan comme nous, i n'a fɔ anw ces éléments aussi, la nôtre s'était aperçu de l'action possible des idées partant de la République du Mali vers les autres États africains. ni maa minnu filɛ nin ye ni u tɛ jamana kanu a nana ye u ta fan fɛ ko hakilina minnu ni olu bɛ bɔ Mali ta fanfɛla la ni farafina jamana tɔw bɛ ka ɲɛbɔ o fɛ Et cela, c'est la conséquence o min filɛ o ye o bɛ bɔ fɛn min na d'un accident géographique, o ye sigi yɛrɛ kɛcogo ye dugukolo kan parce que nous sommes un peuple, un pays central, kamasɔrɔ an ye cɛmancɛ jamana de ye nous sommes en plein cœur de l'Afrique, an bɛ farafina de dusukun yɛrɛ de kɔnɔna na an bɛ farafina yɛrɛ de cɛmancɛ et là, nous avons, sans le vouloir, été les instruments de l'application d'une loi historique ani ka da o de kan min bɛ an bolo ka taa sɔrɔ hali a ma kɛ an diyaɲɛ ko ye olu ye baarakɛ minɛnw de ye min bɛ tali kɛ sariya tarikuma dɔ o lawaleyali la qui veut que toute idée partant d'un point se diffuse dans toutes les directions comme les rayons du soleil. o min bɛ a fɛ ko hakilinaw olu de bɛ cari ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ i n'a fɔ tile sen bɛ cogo min na L'Afrique était restée le dernier rempart de la lutte des idéologies qui se divisent le monde. farafina ale kun tora ka kɛ yɔrɔ laban ye min bɛ kɛlɛw kofɔ kuntilennaw ani hakilinaw minnu ni olu bɛ diɲɛ tila u ni ɲɔgɔn cɛ Et l'Afrique n'avait pas sa personnalité. C'est pourquoi elle avait été à l'abri. farafina ka yɛrɛya kun t'a a yɛrɛ bolo o de kama a kisira a ma tangara o wagati la Mais dès l'instant que chaque jour des nations nouvelles naissent en Afrique, nka kabini tuma min na ni kɛwale kuraw ni olu nana ka na bange farafina kɔnɔna na cette Afrique est devenue l'enjeu de la rivalité entre les grandes puissances. o farafina o nana ka na kɛ girinkɛyɔrɔ ye girinkɛyɔrɔ min ni o bɛ setigi jamanaw ka fadenya kɛyɔrɔ kofɔ C'est à celle qui usera de tous les moyens pour pouvoir asseoir son influence o cogo de la a bɛ o setigi jamana ninnu bɛɛ ma se mana kɛ min ye fanga mana kɛ min na o de bɛ a ka kuntigiya sigi afin d'éliminer si elle existait déjà walisa fanga misɛnnin minnu kun bɛ yen kaban ka olu si latunu ou alors d'empêcher de s'installer toute autre influence étrangère. wa o fanga kun bɛ min kɛ o ye ka fɛɛrɛ sigi sen kan walisa dunan fanga wɛrɛ si kana na sigi tuguni Or, k'a sɔrɔ comme je vous l'ai dit que les idées se diffusent par rayonnement comme les rayons du soleil dans toutes les directions, i n'a fɔ n y'a jira aw la cogo min na k'a fɔ hakilinaw olu de bɛ cari i n'a fɔ tile sen bɛ cogo min na ka taa fan bɛɛ lajɛlen fɛ ils ont réalisé, u ye a faamuya les représentants de ces grandes puissances, o setigi jamanaw ka cidenw que les idées dynamiques ko hakilina barikamaw galabu bɛ minnu na partant du Mali ni olu bɛ ka bɔ Mali la ne pouvaient pas se briser sur les frontières artificielles ko olu tun tɛ se ka balan dancɛw la dancɛ minnu ni olu jagoya dilanna n'olu jagoya karabara que la domination coloniale a créé entre les diverses parties de l'Afrique. jɔnya kɛra sababu ye ka olu dancɛ jagoyalama minnu sigi farafina yɔrɔ tɔw bɛɛ lajɛlen na Il fallait donc wajibi kun do tuer le germe danisi min kun bɛ yen fo ka o si o faga d'accent avec la complicité d'étrangers ka fara kɔkanmɔgɔ dɔw ka dɛmɛni kan pour pouvoir s'installer à la direction du pays. walisa ka sigi jamana ɲɛmɔgɔya la Alors, o de la on n'a trouvé rien de mieux fosi dɔ wɛrɛ ma sɔrɔ tugun min ka fisa que de tenter d'exploiter walisa ka a ɲini ka dɔw bisi ce semblant de mécontentement k'a lajɛ fɛn dɔw bɛ yen minnu bɔlen bɛ nisɔngoya kow fɛ chez certains commerçants apatrides jagokɛla fasontan dɔw olu fan fɛ par suite de la création de la Sonière, somiyɛsi sigili sen kan o fɛ de la régie des transports, cakɛda sigili la sen kan min bɛ adamadenw n'u bolofɛn dɔnni kofɔ bref, dakuruɲɛ kelen na de tous les organismes d'État cakɛda fɛn fɛn de bɛ yen sa ni o bɛ faso kofɔ qui réduisent considérablement les bénéfices illicites min bɛ camanba de bɔ a si yɛrɛ la tɔnɔw la de ceux qui ne peuvent pas se faire
à la pratique légale des transactions commerciales. Tonami ni obeboa mugo kuna mugo munoni olute son jago kelima anyere kan ka beni sharia. Dakuriya kelena il fallait cristalliser ce mécontentement. O nisango ya ko munu kun flawe fo o kun ka nyini ko o tola gelea ko kamaru. Autour de quelques éléments. Ko ke kamugo dama ula koli. Autour de quelques Maliens. Maliden dama ukulu fara nyogon kan. C'est là qu'intervient o yoro de la femimbe nai. Le rôle que devait jouer un Kassim Touré dont tout le monde connaît la verbe. Jɔyɔrɔ min ni o kun kan ka fa Kasum Ture tɔgɔ dɔ fɛ o cɛ min ni bɛɛ lajɛlen bɛ o cogoya dɔn. Tu devais électriser le mécontentement. Wa ale de kun kan ka furuku tɔ la juguya ka dimiya tɔ barika bonya. Tu devais le mobiliser et pour l'envoyer comme une marée. Ale de kun kan ka jama la wuli ka jɔ ka jama la muruti ka sɔrɔ ka ko yɛrɛ bɛɛ lajɛlen kɛ bolo kana se a dan na. Comme une véritable marée sur les institutions du parti et du gouvernement. Ka kɛ ko ye bolo tɛ se min dan na ka ɲɛsin parti o ka fanga bondaw ma ka ɲɛsin fanga ka fanga bondaw ma. Et à l'ombre du désordre ainsi créé. O manga min wulilen filɛ o ye o ji jukɔrɔla la. Atteindre certains responsables. O kun bɛna ɲɛmɔgɔ dɔw fana lasɔrɔ. Et les liquider physiquement. Wa o ɲɛmɔgɔ ninnu olu kun bɛna faga de. Un grand émoi se serait ainsi créé. Ɲagamiba de kun bɛna labange. Et nos grands hommes, les Fily Dabo et Amadou Diko. O kɛlen na o la sa a Fily Dabo ninnu ni a Amadou Diko. Profiteraient alors de l'émoi général. Olu kun bɛna bɔ o fereke ɲagamibaw ani o mankanbaw de numa. De la démoralisation du peuple. Jamana kɔnɔdenw olu hakili tiɲɛnen o la sa. Pour apparaître ninnu bɛna kana bɔ. Comme étant les véritables sauveurs de la République du Mali. Ka u yɛrɛ kɛ i n'a fɔ Mali kisibaga lakikaw. Voilà, camarades. A filɛ nin ye taamaɲɔgɔn. Ceci était préparé. Fɛn min tun labɛnnen bɛ. Mais ce que l'on oublie. Nka ɲinɛ bɛ kɛ fɛn min kɔ. C'est que même dans certains pays. Ko hali jamana yɛrɛ dɔw kan. Ils n'approuvent pas notre politique. Minnu ni olu tɛ sɔn an ka politiki sira ma. Ils mettront tout en œuvre pour nous mettre en échec. Olu na fɛrɛ bɛɛ sigi sen kan walisa k'an la dɛsɛ. Nous avons des alliés naturels. Nka jamana dɔw de bɛ yen danni yɛrɛ cogo fɛ olu bɛ an dɛmɛ. Il y a en effet un mois. Kalo kelen bɔ ɲɔgɔn ko ye nin. Exactement un mois et 2 jours. Jɔnjɔn na kalo kelen ani tile fila. Nous avons été informés. An kunnafonina. Par des amis d'Europe. An teri dɔw fɛ minnu bɛ farajɛ jamana kan. Et même d'Angleterre. Hali jamana kan. Que du 15 juillet au 15 août. Ko ka a damina kɛrifɔ kalo n'o ye san kalo 7nan ye o tile 15nan ka n'a bila dababila kalo n'o ye san kalo 8nan o tile 20nan ye. Il faudra s'attendre. Ko an ka sigi ni a ye. À des mouvements subversifs. Ko lafilili kɛwale dɔw bɛna kɛ. Ayant comme objectif un coup d'État en République du Mali. Wa o dabɔkun ye fɛn min ye ka fɔ jaso ka kɛ n'o ye coup d'État ye Mali jamana kɔnɔ. Ani on nous avait donné le processus qui a été suivi et dont j'ai parlé tout à l'heure. Ko kun kan ka lawaleya cogo min na o ɲɛjiralanw olu dira an ma janto kɛra min na ani n kumana o min ko la sisan. Le mécontentement superficiel de certains frères commerçants. Ni o ye nisɔngoya ko ye kɛnɛ ka nisɔngoya ko min ni o bɔra balima jagokɛla dɔw yɔrɔ. De certains transporteurs. Ni o bɔra adamadenw n'u bolofɛn dɔnnibaga dɔw yɔrɔ. Et ces artisans des coups d'État avaient pensé. Ani maa minnu ye o coup d'État dilanbagaw ye olu kun y'a miiri ko. Que le fruit était mûr au Mali, qu'il fallait simplement le remuer. Ko coup d'État kɛli Mali la ko o ka nɔgɔn i dan kun ye dɔrɔn k'a yuguyugu. Pour que la direction de l'Union soudanaise RDA, le gouvernement et l'Assemblée s'écroulent comme des fruits tout mûrs. Walsa Union soudanaise RDA ɲɛmɔgɔya so fanga ani wasablon olu ka sinkɔrɔte ka bin ka kolongolon i n'a fɔ yiriden mɔne. Mais Nga ils n'ont pas compté o m'a faamuya. sur la vigilance naturelle du Malien.
yɛrɛ kɔlɔsi min bɛ malidenw na danni yɛrɛ cogo fɛ. Et plus particulièrement sur la vigilance à laquelle je rends hommage de nos services de sécurité. Ani kɛrɛnkɛrɛnnenya na yɛrɛ kɔlɔsili min yɛrɛ kosɔn an bɛ bonyamasegin kɛ ka a ɲɛsin an ka lakana tigilamɔgɔw ma. En effet, depuis 1 an, o de la a bɛ san 1 bɔ bi. les Kassoum, les Fily Dabo Sissoko et Amadou et tant d'autres Kasum ninnu Fily Dabo Sissoko ni Amadou ka fara mɔgɔ wɛrɛw kan. étaient suivis heure par heure. Tuma bɛɛ lajɛlen na wagati bɛɛ lajɛlen na u tun bɛ ka kɔlɔsi. Nous savions où ils seraient. U tun bɛ sɔrɔ yɔrɔ minnu ni yɔrɔ minnu na an tun b'o dɔn. Nous savions An tun b'a dɔn. qu'ils n'avaient pas procédé à l'échange de tous ces billets. An tun b'a dɔn k'a fɔ k'u tɛna na ni wari biye ninnu ka ninnu bɛɛ falen. Nous savions, An tun b'a dɔn. en raison de son opposition à nos organismes d'État, K'a sababu kɛ a ka murutili ye ani a ka ban ye ka ɲɛsin an ka faso cakɛdaw ma. qu'il avait, comme sans d'autres, une réserve de billets CFA. Ale ka fara mɔgɔ wɛrɛw fana kan sefa biyew caman tun bɛ u bolo min maralen tun bɛ u bolo. Et c'est pour cette raison O de sababu la qu'il a été arrêté. a minɛna. Mais avant lui, Nka ka kɔn ale ɲɛ. d'autres personnes avaient été arrêtées. Mɔgɔ wɛrɛw kun nana ka na minɛ. Des Libanais Libanka dɔw et des Maliens. ani maliden dɔw. Le Kassoum a suffi pour déclencher ce mouvement Nka Kasim ta o ye wasa kɛ walisa ni mankan ninnu k'olu lawuli. qui s'est rué sur le commissariat de police, Mankan minnu ni olu ɲɛsina polisisow ma. qui a brisé des vitres et des portes de cet établissement, Ani Kasim yɛrɛ olu minnu taara ka taa o polisisow vitriw a daw ka olu ci. qui a cassé des voitures du gouvernement Ni a ye fanga ka mɔbiliw kari. et qui, dans sa folle exaltation, Ani a ka fatɔya kɛwalew kɔnɔ. est allé clamer sa joie A taara ka taa ka nisɔndiya b'a yira. devant une représentation diplomatique. Ka taa farajɛla lasigidenso dɔ la ka taa o kɛ yen. Ce n'est pas la République du Mali qui a dirigé leur part. Mali jamana ma u ka sendɛɲɛw ɲɛminɛ. C'est leur sympathie et très certainement les mots d'ordre qu'ils avaient reçus de leur directeur de confiance. Nga u ka kanuya siga tɛ min yɛrɛ la fiyewu. U ye kumakan minnu sɔrɔ ka bɔ u ka ɲɛmɔgɔ minnu bɛ u dusukunna k'o f'u ɲɛna. Peut-être les Fily Dabo et Amadou Diko, La Fily Dabo ninnu ni Amadou Diko ninnu. qui ne veulent peut-être pas se consoler de ne pouvoir plus siéger à l'Assemblée nationale française. Minnu t'a fɛ abada u dusu ka salo tuguni k'a ye k'a fɔ k'olu tɛna na se ka sigi Faransi wasabilon kɔnɔna na bilen. Ou au banc du gouvernement de la République française. Walima ka taa i sigi Faransi jamana faamaw olu ka sigiyɔrɔ la tun. Mais pour nous, Nga anw ta fan fɛ le problème était clair. nin ko in tun ye fɛn jɛlen ye. C'était clair A jɛlen kun don. parce que les perquisitions auxquelles on a procédé, Mɔmɔli minnu kɛra u ka denbayaw kɔnɔna na ka taa u ka so kɔnɔnaw fan bɛɛ lajɛ. aussi bien c'est Fily Dabo que c'est Amadou Diko, O kɛra Fily Dabo ka so. O kɛra fɛnɛ Amadou Diko yɛrɛ ka so. nous ont permis de saisir des preuves matérielles O kɛra sababu ye an ye dalu jɔnjɔn sɔrɔ yen. de leur trahison. Min bɛ u ka janfa jira. Et je puis vous dire que pour Fily Dabo, N bɛ se k'a fɔ aw ɲɛna Fily Dabo yɛrɛ ta fan fɛ. c'est depuis 1960 Kabini 1960 ani 60 san na. qu'il s'était mis dans la tête A kun y'a bila a yɛrɛ kunkolo la ko de tout mettre en œuvre k'a na fɛɛrɛ bɛɛ sigi sen kan. pour renverser la situation au Mali Walisa ka yɛlɛmali don fanga la ka fanga labin Mali kɔnɔ. et reprendre le pouvoir qu'il avait perdu en 1958 Ani ka fanga ta ko kura fanga min ni o tilara la san 1958 par la condamnation du suffrage populaire. ka da kan o san o la min ye jamana kɔnɔdenw olu ka kalata ye o de tun ye a bali fanga la. Et je vous dirais que la leçon à tirer de cette première partie de mon exposé, Ani n bɛna fɔ aw ɲɛna kalan min ka kan ka sɔrɔ nin na ka a ɲɛsin n ka ɲɛfɔli kunfɔlɔ in na. c'est que le peuple du Mali, c'est un peuple auquel on doit faire confiance et pour lequel des dirigeants conscients doivent accepter tous les sacrifices. O ye nin ye ko Mali jamana kɔnɔdenw o ye jamana kɔnɔden ye danaya ka kan ka kɛ min na jamana kɔnɔden min ɲɛmɔgɔ minnu ni olu bɛ u yɛrɛ kalama olu ka kan ka sɔn yɛrɛdeli bɛɛ ma o jamana kɔnɔdenw ye. La bonne preuve, O dalu ɲuman ye min ye c'est que depuis le 20 juillet 1962,
Kamini Samba Kelen Keme Kononto Bioro Anifla Okerifo Kaloni Oye Sankalo Lumblanantli Mugana Doi. Les manifestations à Bamako. Ulika Joamuno ni Ulukara Bamakoya. À travers la République. Jamana Fambela Jelenfe. Et les milliers de messages de solidarité adressés aux partis et au gouvernement. Ani nyogon deme la jijali kuma o chika bakelen sigurama chama mi ni o chira parti ani fanga ma venant des organisations et même venant des militants isolés dans la démonstration ni o chika mbora ton ulu yoro halika bo ton dem kelengelena yoro o de daluye de l'adhésion unanime du peuple du Mali à la politique révolutionnaire de l'Union soudanaise RDA. Mimbe ajira kafa ko malidum bela jelen sonendo politique sirami ni obe yele mali ko fo Union soudanaise RDA togola et surtout ani krangala niana à notre politique de tous les jours de socialisation de notre économie ani anka don politique sira mimbe talike anka soro o furbayalila. Le parti a donc estimé qu'il fallait un verdict populaire. Parti, oya jate mina ola. Ko wajibi de don jamaka ni kiritige. Contre les traîtres de la nation et surtout ka anyasi faso janfa baga uluma krangraniana. Contre les instruments du néocolonialisme et de l'impérialisme. Ka anyasi baraka mina munu be talike fanga jugu kura kula ani wuruneya ni oye fanga yemi be bisilike. Et les leçons de l'histoire n'arrivent pas encore à éclairer suffisamment sur l'effet inévitable de sa politique de domination. O ma minu ni tariku ka kalan deselembe halibi ka ulu la famia ka yelembo uye. Ani ka nyasin kewale o ma kewale munu ni yapatese ka ke o ma abada ni ube aka jonya politique sira kufo. Voyez-vous, camarades, la direction du parti Nyamoya So a donc confié à des militants Aleye Baradi Tondeuma l'instruction du procès Kafo Koka Ninkiri Labe des accusés. Kanyasi Mogo Jalakilum. Et c'est le peuple. Ani Jamana Kono Deum. C'est vous. Aou Dedou. Ce sont ceux que vous élirez comme magistrats. Abenam Wamunu Sukanti Koluka Kiritegalawi. Qui auront à se prononcer. Olu Debena Kanakumani Kokunka. Sur la sentence qui devra frapper les apatrides et les traîtres. Olu Debena Kana Kirika Tigeka Agnesi Janfanchiu Ani Fasuntanu Numa. Alors, camarades, Ola Tamanyogong. La parole sera donc à vous. Kuma bena di Aoudema. La parole sera donc à vous pour déterminer le sort qui devra être réservé à Fily Dabo, à Amadou Djikou, à Kassoum Touré et à leurs complices. Kuma be Aoude Bolo walsa ka dana tigalike min ka kan ka da Fily Dabo Sissoko kan Amadou Diko kan Kassoum Touré kan anato. Mais ce que je puis vous dire, c'est que la direction du parti, fidèle au respect des décisions qui ont toujours été prises par le peuple du Mali, pour vous dévoiler certains aspects. Ka kenyani fenfen latigera jamana kono deun uluka yamareya konana parti nyemoya so abena kana nyefoli douke awie de travail de la liberté tout court bara muno ni ulube talike kanabla ere dakelena ni obara ukera parti fait parce que pour certains kadaka dou bolo il ne conçoivent la liberté que sous la forme où eux ils veulent la concevoir. Olube kanabla famun chogomina ko akadi uye ka kanabla soro chogomina de oluba fe ka soro o chogodela. En dehors de leur conception, oluka familiali kofe. Toutes les autres formes de liberté ne sont pas des libertés, c'est de la dictature. Ko oluka familiali kofe kanabla fin menaka isa ushite kanabla etuguni obey fangafi. Eh bien, odela ça. Comment on s'y prend? Eh bien, on prendra un pauvre boy, ou bien on prendra un camarade connu pour lui dire, mais vous connaissez ça.
o de la o ko be ɲɛnabɔ cogo di u bɛ sɔrɔ o la ka sokɔnɔ baarakɛla dɔ ta n'o ye bɔ ye walima u bɛ taamaɲɔgɔn komin dɔ ta sɛbɛnnikɛla dɔ ta walima maa wɛrɛ k'a fɔ o ɲɛna nin cogo la ko eh bien la dictature c'est le commandement d'un homme il n'y a pas la voix du peuple il s'attend de cette grossière explication. Fangafin o ye mɔgɔ kelen o ka ɲaminɛli ye jamana kɔnɔdenw sago tɛ ɲɛfɔli wɛrɛw fana olu tɛ o tagabolow la. On en arrive au Mali. O la se bɛ kɛ Mali la. Pour dire mais comment si vous dites il n'y a que la tête du président vous n'avez qu'un seul homme au Mali ah ben c'est votre affaire. Bɛ sɔrɔ la k'a fɔ nka cogo di aw fɛ jamana kuntigi dɔrɔn de kunkolo bɛ mɔgɔ wɛrɛ tɛ aw fɛ Mali la wa o kɔni o y'aw kungo de. Ainsi donc le germe nocif est insufflé. O cogo de la sa danisi jugu o danna ka ban. On répète cela 2 ou 3 ou 4 fois. Segin bɛ kɛ o kan siɲɛ 2 siɲɛ 3 siɲɛ 4. Et on veut arriver à faire croire à ses camarades qu'au Mali il n'y a que la dictature d'une personne. O la a bɛ laɲini cogo bɛɛ lajɛlen na ka o tɔndenw k'a jira u la k'a ɲɛfɔ a ɲɛna k'a la da la ko Mali la ko mɔgɔ kelen pe de ka fanga jugu bɛ sen na. Et vous savez ani a b'a dɔn ko qu'il n'en est rien. O kɔni o kuma tɛ. Parce que tout ce qui a été fait en République du Mali fɛn o fɛn ni o de kɛra Mali jamana kan a été fait ou bien par conférence régionale, par congrès, par conférence des cadres, ou bien par décision du bureau politique ou de certains responsables du bureau politique. O kɛra jamana région olu ka lajɛw senfɛ walima congrès o senfɛ ni o ye kunnaja ye walima mɔgɔ kalanenbaw cadre olu ka lajɛw senfɛ walima parti ɲɛmɔgɔyaso ye min latigɛ walima ɲɛmɔgɔ dɔw minnu bɛ parti ɲɛmɔgɔyaso la. Eh bien, o de la ils vous diront aussi, u bɛna fɔ aw ɲɛna fɛnɛ ko mais nous sommes des amis du Mali. an ye Mali teriw de ye. Ce que nous voulons, c'est que vous soyez vraiment libres. An bɛ min fɛ o ye aw ka kɛ mɔgɔw ye mɔgɔ minnu kanabilalen bɛ kosɛbɛ. Or, K'a sɔrɔ faut faire attention. i ka i janto i yɛrɛ la i yɛrɛ kɔlɔsi. Vous savez, vous connaissez les communistes. Aw bɛ forobaya kɔnɔ dumanba mɔgɔw dɔn n'o ye communisiw ye. Ils s'introduisent, ils trament un réseau dans votre pays et sans que vous vous en rendiez compte, un beau jour, vous vous réveillez tous communistes. U bɛ don ka tila ka kulu dɔ k'o sigi sen kan aw ka jamana kan ka taa sɔrɔ aw ma bɔ a kalama dɔrɔn don kelen dɔrɔn aw bɛ wuli dɔrɔn aw b'a sɔrɔ aw bɛɛ kɛra communisiw ye. Or, il n'y a rien de plus grave et de pire pour un pays Ka d'a kan foyi tɛ yen min ka jugu kosɛbɛ jamana dɔ ta fan fɛ que le communisme. Il n'y a pas de liberté, il n'y a pas de famille, il n'y a pas de religion. ka tɛmɛ communisme kan kanabila ko tɛ yen denbaya ko tɛ yen diinɛ ko tɛ yen. Ce n'est pas bon pour vous qui êtes des musulmans, surtout que vous êtes un peuple qui a un grand passé. O kɔni o man ɲi aw silamɛw de ma sisan ko aw ye jamana kɔnɔdenw ye tariku bɛ min na kosɛbɛ dɔfɔ bɛ minnu na kosɛbɛ. Et qui n'a pas à s'orienter vers cette idéologie. O jamana kɔnɔden min n'a man kan ka i ɲɛsin o kuntilenna ma. Qui n'a pas encore fait ses preuves dans d'autres pays, bien au contraire, des preuves négatives. O kuntilenna min ni o ma sabati fɔlɔ jamana wɛrɛw kan ni o ma ka dalu jira jamana wɛrɛw kan ka tɛmɛ wɛrɛ bɛɛ kan a ma ɲɛ fan si. Et alors, O tuma de la sa quand on sait que quelqu'un est bon musulman, on lui incitera. Vous êtes musulman, or le socialisme est communiste. a bɛ dɔn k'a fɔ ko aw ye silamɛ ɲuman ye o bɛ na ka na ni hakilina jugu ninnu de don i hakili la a y'a fina ko e ye silamɛ ye kɛ k'a sɔrɔ ni fanga forobayali o ye tagabolo ye min ni diinɛ tɛ bɛn dɛ mɔgɔw bɛ kunna tiɲɛ nin cogo in de la lamɛnbaaw an bɛ aw fo ka aw ko ɲuman dɔn dan tɛ foli min na ni tun ye dakuruya dama dama min ni Modibo Keita n'a nana ka na o fɔ France kan na an bɛ hakɛto ɲini k'o kɛ aw fɛ ka d'a kan kunnafoni tɔw ye min ye o ma se ka sɔrɔ nka an bɛ min faamuya dɔrɔn Modibo Keita a ye sira jira an na dɛ fangaw bɛ labin cogo min na a y'o de ɲɛfɔ nin ye bɛ don mɔgɔ dɔw de kan mɔgɔ minnu ka diinɛ ko barika ka bon a y'aw sigi nin taabolo min bɛ sen na nin bɛna aw ka diinɛ tiɲɛ i n'a fɔ bi a bɛ ka fɔ cogo min yɛrɛ fɛnɛ na o bɛ mɔgɔ dɔw ta faso kɔnɔ dɔrɔn nin wa nin tɛ sɔn seli ma koyi a tɛ seli la a kɔni tilennen don nka n'a ye selibali kɔni ta k'o bila a ka jamana ɲɛfɛ jamana bɛ halaki de Mali dun ye diinɛ jamana ye a bɛna an ka diinɛ tiɲɛ a bɛna diinɛ dabila a bɛna batoliko dabila jamana kɔnɔ bon mɔgɔ min dun bɛ yen hali n'a sɔrɔ k'a bɛ seli mɔgɔ tilennen tɛ a bɛ forobafɛn tiɲɛ a tɛ maloya walimaso ma a jogo ɲuman kisɛ kelen t'a la nka o n'a ta o ta k'a kɔni bɛ seli ko silamɛ don silamɛya n'a ma fili n'a ma ɲinɛ jogo de don nka n'a fɔra k'a fɔ e jogo man ɲi hali dɔɔnin na i ɲɛ tɛ tɛmɛ walifɛn fan si la a buna adamaden nama o a wari o a bolifɛn o
Fanfan wali fan e koko o ye innegelai e be mi fo ika ketaw ni ka fotaw ulu te nyuganye ulu yoroka jaina fa sangolo ne dugukolo Modibo Keita ye ni foda ni kera 600 fanfan san biduru aywa ani sekinye abeobo wa kuma ni tiɲɛ kun don a fɔ don bi tiɲɛ don ka tɛmɛ a fɔ don kan ka da kan tigi ni de bɛ senna bi Mali kɔnɔ ayiwa mɔgɔ minnu fana ye kola tiɲɛnaw ye ni a y'u tɔgɔ fɔ Maraba Kasum Ture ninnu Fily Dabo ninnu Amadu Ndiko ninnu ninnu ye kɛra sababu ye ka jamana sɛgɛn a ye tɔɔrɔ minnu lase jamana kɔnɔdenw ma ayiwa ne minnu ko k'a fɔ ko Modibo Keita dɛ k'a ye mɔgɔ faga k'a y'a don tan mais ninnu ta ka jugu ni fagali ye faso wari ka baw ma ka tila fana tuguni ka taa farajɛw ka lasigiden so la Mali drapeau ko jeni ka a tereke sen na ka tila ka kuma fɔ kuma minnu ye jamana ci walew ye tiɲɛ ka fisa nin kɛra nimisa ko ye nka an bɛ min fɔ jamana kɔnɔdenw ye a y'a to an ka ɲɛsin Modibo Keita tun ye sira min don an kɔrɔ san 8 kɔnɔna na an ka segin o sira ma an b'aw fo ka walima dɔn bi ta k'a bila yan ka baro in lase aw ma Barabokum kuma buru la Abubakar Kamara numéro 1 an cɛ aw ka kulomajɔ la aw k'an bɛn a ɲɔgɔnna wɛrɛ ma